An kanubaw n'an filɛlibaw aw minnu tɛ sɛgɛn Espoir Media jabarani filɛli la su ani tile aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kunnafoniw ditɔ y'aw ma bamanankan na. Sigikafɔba min tun bɛ ka kɛ Mali jamanadenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ka daminɛ Kayi fo Kidali yaasa cogo min na u bɛ se k'u hakilinata di jamana marali cogoya kan. O sigikafɔ in kɔni kun cɛra anw fɛ Bamakɔ yan nɔ ka bɛn tagata don yɛrɛ ma avril kalo tile 29 san 2025. Sigikafɔ in kɔnɔna la sa u kɔni ye laɲini minnu kɛ u y'a yira k'a fɔ ko président de la transition n'o ye général d'armée Assimi Goïta ko ka san 5 kɔni fara ale ka fanga kan. San 5 in faralen kɔfɛ a kan ni san 5 in banna san 5 gɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka fara a ka fanga kan tuguni. N'an bɔra yen sa an bɛ taa kunnafoni filanan na cybercriminalité procureur n'o ye Adama Kulibali ye ale bɔra ka laseli kɛ ka ɲɛsin fɛn mun ye ko kuntan minnu bɛ ka kɛ réseau sanfɛ nin waati laban ninnu na n'o ye WhatsApp, TikTok fo ka taa se Telegram ma. Maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka docteur furaw feere k'a sɔrɔ yamaruya t'u bolo ka produit kuntanw feere maaw ma fo ka taa se furagɛrɛw ma sɛgɛsɛgɛli ma kɛ fura minnu kan. Ko ni maa min kɔni minɛna nin waleya ninnu kɔni na ɲangili bɛ ta ka ɲɛsin ma ɲangili mun n'a b'a daminɛ san 1 kaso fo ka taa bila san 7 kaso la i bɛ se ka wari sara wari min bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 10 ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ko la. Nin kun ye procureur Adama Kulibali ka kangarida ye ka ɲɛsin nin réseau utiliser baga bɛɛ lajɛlen ma. Ɲɔgɔn sama min kun bɛ Sinabefu maaw ni kiiritigilamaw tɛ n'a sababuya taara kɛ fo Sinabefu maaw ye baara bila kɛ wagati tɛmɛnenw na ka kun kɛ u ka mɔgɔ 2 tɛgɛ kun dalen don olu kan k'u bila kaso la n'o ye Alassane Touré fo ka taa se Biram Diop ma. Nin maa 2 kɔni labilara ka bɛn jumadon ma avril kalo tile 25 san 2025. O hukumu de kɔnɔna la sa nin ko in kɛra maa minnu ka wulikajɔ kɔnɔna la. O de ye UMTM secrétaire min bɛ yen nɔ n'o ye Yakuba Katile ye fo ka taa se général de division n'o y'an ka premier ministre yɛrɛ ye Abdoulaye Maïga ma. Nin maa 2 kɔni tɛgɛ bɔr'u kan Mali kiiritigilamaw fɛ k'u bɔ kaso la k'u bila ka taa u ka so n'o ye Alassane Touré ani Biram Diop ye ninnu ye bangi baarakɛla ye Eco bangi baarakɛla ye Mali kɔnɔ yan nɔ. O la sa an b'a kuncɛ ni Niger jamana kunnafoniw ye. Niger jamana faba n'o ye Ɲamɛ ye gouverneur mun b'o kunna n'o ye général Abu Asuman Haruna ye ale kɔni ye wele bila station baarala bɛɛ lajɛlen ma. U ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ in kɔnɔna la sa a kɔni y'a yira k'a fɔ ko station tigi fɛn fɛn bɛ Niger faba kɔnɔna la k'u kɔni bɛ ka caméra de surveillance don u ka baarakɛyɔrɔw la. Sabu k'a yirala k'a fɔ banbaganciya wale maaw kɔni olu kɔni bɛ taa taji ta maa dɔw bolo Niger faba kɔnɔna la. Nin ko in kɔni la sa général kɔni y'a yira k'a ye tile 30 de di Niger taji baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma n'o ye station baarakɛlaw ye. Bɛɛ lajɛlen ka se ka caméra de surveillance ɲini ka bila i ka station na yanni ni tile 30 ka dafa. U ka nin sigi ka baara in kɔni kɛra don min yɛrɛ la o de ye avril kalo tile 28 san 2025.